Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tissu kalalenw na walima n'a be fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACE 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Ambalima joliba jabarani filabaw ni joliba FM lamɛnbaw fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la k'a fɔ sɔgɔmada in na nin ye aw ka kunnafoni gafe waati selen kunnafoni gafe nin ye jamu ye min bɛ sigi aw ye ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila jumadon la walasa fasirikɛbaw bɛ gafe minnu fasiri nanzarakan na an ka se ka a bakuruba yɛlɛma aw ye min ye bamanankan na walasa faamuyali olu ka se ka sɔrɔ o la cogo min nin baara in bɛɛ bɛ labɛn min ye a balimakɛ Amadu Jalo sabula nin waati in na ale bɛ sɛgɛn lafiyabɔ la dɔɔni filamuso kɛrɛfɛ donc min ye a balimakɛ Musa Tɛnbeli ani ne yɛrɛ balimakɛ Amadu Tolo anw de bɛ nin baara in na nin waati sanga ani waati yanni Amadu Jalo ale ka segin ka na donc o siratigɛ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na an bɛ se k'a fɔ fasiri kɔni caman bɛ an bolo kɔrɔ nin waati in na an bɛ se k'a fɔ Soirée Bamako wula o b'an bolo min ye Nouvelle Horizon ye o fana b'an bolo sɔgɔmada in na ka taa Les Échos welewele fo ka na nin waati in na an bɛ se k'a fɔ Essor o fana b'an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na donc nin ye fasiriw ye min b'an bolo ani min ye Le Pelinkan o fana b'an bolo sɔgɔmada in na fo ka taa Républicain nin gafe ninnu bɛɛ b'an bolo ni Ala sɔnna sanga kunkurunin kɔnɔ minnu fasirila nin gafe ninnu kɔnɔ an bɛna yɛlɛma aw ye walasa faamuyali o ka se ka sɔrɔ a la o siratigɛ kɔnɔ an b'a daminɛ ni min ye o de ye Soirée Bamako wula Bamako wula ye fasiri min kɛ o b'a yira k'a fɔ ko min ye an ka président de la transition colonel Assimi Goïta ale kɔni nin waati in na ale ni min ye colonel Assimi Goïta o kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye nɛgɛjuru sira fɛ nin waati in na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ nɛgɛjuru sira ko n'i ye jateminɛ kɛ ko an bɛ se k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ min ye kɛrɛminɛ olu kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ nin hakilina bɔra Mali président min ye colonel Assimi Goïta yɔrɔ sabula ale ni min ye Vladimir Poutine olu ka se ka kumaw tun bɛ mun kan ko ka yira k'a fɔ min ye an ni Rusi cɛ ka kɛɲɛ ni sɔrɔ sira jago sira surtout lakana bonyankun o bɛ se ka sinsin an ni jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ cogo min ko nin kɛra kuma ye min ye nin président fila ninnu kɔni ko o y'o fɔ ɲɔgɔn ye ko n'i ye jateminɛ kura min na a bɛ se k'a fɔ o kumana kosɛbɛ surtout olu jamana fila ninnu bɛ se ka u ka yeta kɛ cogo di yeta bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di ka kɛɲɛ ni Sahel ko bi ko minnu bɛ Sahel kɔnɔna na walasa yetaw ka se ka kɛ kelen ye pour que nin waati in na ni jamana fila ninnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di walasa gɛlɛya minnu bɛ Sahel kɔnɔ o ka se ka bɔ cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o de kama ko min ye président Assimi Goïta ye a y'a jira k'a fɔ nin kɛra waati ye waati min kɛra min ye sababu ye nin waati in na a ka se ka min ye président Vladimir Poutine fo ka kɛɲɛ ni a ka dɛmɛ a kɛn bɛ ka dɛmɛ min kɛ walasa ka ɲɛsin Mali ma surtout min ye sommet laban min kɛra an bɛ se k'a fɔ sommet Russe Afrique min kɛra nin waati in na juillet tɛmɛnen Rusilakaw fɛ min ye Assimi Goïta ale kɔni an bɛ se k'a fɔ ale kɛra ale taara o sommet na walasa accord minnu ye bɛnkan sɛbɛnw ye min ye boloɲɔgɔnmaw ye o ka se ka bolo bila o la an b'a fɔ accord bilatéraux donc n'i y'a jateminɛ accord min bɛ taa secteur min ye kalanko bonyako kan éducation kɛnɛya bonyako kan ani min ye sɔrɔ yɛrɛ sira fana kan ka taa fo min ye nin waati in na sɛnɛ bonyako surtout lakanako yɛrɛ fana ko o ko kan donc AS Traoré nin ye ale ka fasiri ye bi sɔgɔmada in na ka bɔ min ye Bamako wa an bɛ se k'a fɔ Soirée Bamako waati in na an bɛ taa Nouvelle Horizon bɛ mun fɔ nin waati in na a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ min ye jumadon an tun bɛ k'a fɔ ko min ye
mouvement et sympathisant de l'imam Diko min ye semas ye olu kɔni tun ye bɔli boloda min ye ka bɛn jumadon tile 13 ma o siratigɛ kelen kɔnɔna na jɛkulu dɔ fana bɛ yen min tɔgɔ ye ko 16e collectif pour la défense des militaires olu fana tun ye bɔli boloda ka kɛɲɛ ni jumadon kelen ye donc o siratigɛ kɔnɔ ko min ye gouverneur de district de Bamako ale kɔni ye jaabi dɔ bɔ min ye kunun octobre tile 10 san 2023 min na a y'a hakilinata di ka kɛɲɛ ni nin gafe fila minnu cira ma walasa ko bɛna bɔli min kɛ monument de l'indépendance kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko fɔlɔ coordination des mouvements association sympathisant de l'imam Diko Semas olu kɔni tun y'o ka min ye bɔli sɛbɛn an bɛ se k'a fɔ autorisation de marche min kun bilalen bɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 13 san 2023 boulevard de l'indépendance kan olu kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko olu tun bɛ fɛ ka bɔ walasa ka se ka min ye an ka finitigilakaw k'olu o jɔkɔrɔma tɔntɔn ani k'u ka dɛmɛ k'o lase o ma ka jira k'a fɔ o hakili b'u la nin waati in na ka kɛɲɛ ni o bɛ ka baara min kɛ walasa jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ani thème filanan tun ye min ye ko min ye fanga min ye nin waati in na ko a ka segin civil ma ko o bɛ kɛ sababu ye walasa an bɛ segin démocratie kɔnɔ donc nin ye olu ka laɲini fila ye min tun bɛ o ka gafew kɔnɔna na ko o waati kelen fana kɔnɔ ni ye jateminɛ kɛ ko collectif de défense des militaires CDM o fana tun ye o ka demande min y'o ka yamaruya déposé min ye o y'a bila gouvernorat la ka jira k'a fɔ olu fana bɛ fɛ ka meeting kɛ meeting belebele walasa ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma olu dɛmɛ ka jira k'a fɔ olu fana hakili b'u la yan wa u ka dɛmɛ b'u ye nin waati in na donc ko ni ye jateminɛ kɛ nin meeting fana tun bɛna kɛ yɔrɔ kelen min na o de ye boulevard de l'indépendance ye donc ko o siratigɛ kɔnɔ min ye gouverneur de district min ye Bamako gouverneur Ablaye Kulubali min ye Ablaye Kulubali monsieur Ablaye Kulubali ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ye gafe minnu ci an y'o sɔrɔ nka ne hakilina min ye ko k'a fɔ nin tagama fila nin marche ni meeting min kan ka kɛ ko o ɲɔngiri ko sabula ni ye jateminɛ kɛ ko nin ko ninnu fila mana kɛ yɔrɔ kelen ko a kasaratan tɛ a mankantan tɛ donc ko o sira de kɔnɔ ko min ye mouvement coordination des mouvements et associations sympathisants de l'imam Diko Semasi gouverneur kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Ablaye Kulubali ye k'a fɔ a ye kɔni y'u ka gafe sɔrɔ koyi wa gafe min bilala a y'a ye wa gafe bilala ka kɛɲɛ ni jumadon octobre kalo tile 6 san 2023 min ye k'a ɲɛsin o ka marche o bɛna tagama min kɛ ko tagama pacifique c'est-à-dire mankan t'a la ka bɔ nin waati in na itinéraire yɛrɛ b'a la ka bɔ place de la liberté la ka na monument de l'indépendance la o bɛ tɛmɛ ka taa bourse de travail la ko donc gouverneur y'a jira min ye Bamakɔ gouverneur ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni nin tagama bɛna kɔlɔlɔ min lase o kama a b'a ɲini min ye semasi mɔgɔw fɛ o ka tagama ko o sonsoro min ye collectif de défense des militaires ye CDM gouverneur Ablaye Kulubali fana y'a jira k'a fɔ a y'olu fana ka sɛbɛn sɔrɔ koyi nka ko sɛbɛn yɛrɛ bilala a y'o sɔrɔ octobre kalo tile 5 san 2023 min bɛ kɛɲɛ olu fana y'a jira k'a fɔ u bɛna na meeting belebele kɛ boulevard de l'indépendance la o fana kɛlen bɛ ka bɛn ni jumadon tile 13 octobre kalo la san 2023 ko donc n'i ye jateminɛ kɛ ko o ko in na ko o fana bɛna kɛ min ye 14 heures kɔrɔ ye ko ni juma jiginna donc ka kɛɲɛ ni nin ko ninnu fana olu ka meeting bɛna na gɛlɛya min lase nin waati in na o de kosɔn ale kɔni b'a ɲini walasa nin demande min kɛra CEDEAO mɔgɔ fɛ o k'o sonsoro o bɛ kɛ sababu ye nin waati in na o bɛ kɛ sababu ye jamana ma sabula o bɛ kɛ sababu ye walasa bɛn ni keleya o ka se ka na cogo min jamana kɔnɔ nin ye fasiri ye an ye min bɔ nin waati in na Nouvelle Horizon fasiri kɛba o ye Moribafin Kamara ye. o Nouvelle Horizon kelen an bɛ taa Keɲeba n mɛnna ma ko ye n mɛnna ma nin ye i ma mɛn si la ni maa mɛnna si la i bɛ fɛn bɛɛ mɛn Keɲeba ko mun bɛ yen fula baara dɔ kɛra yen a fɔ ni nin tɛ fulaw yɛrɛ ye mada ni maa bɛ nin kɛ ko mun kɛra Keɲeba ko nin waati in na min ye DG Énergie SA a kurantigɛ ko nin waati in na a DG kɔrɔ Kuraisi Kunare k'a ye mun kɛ ayiwa a y'a tulo tigɛrɛma gɛn kuranko
ko keɲɛba min ye directeur kɔrɔ min ye énergie directeur kɔrɔ monsieur min ye Kuresi Konare ko est ce que ɲininkali min bɛ kɛ a tun bɛ fɛ ka bu de mun maaw ɲɛda la wa ko o kɔni ɲininkali bɛ yen ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ ko o ye ɲininkali ye min ye keɲɛbaw maaw kɔni o kɔni bɛ ka o ɲininkali kɛ k'a fɔ nin waati in na est ce que directeur kɔrɔ min ye Kuresi Konare ale kɔni ye mankan biri o ɲɛna koyi ko o kɛra cogo di ko parce que ko n'i ye jateminɛ kɛ nin waati in na ko groupe fila minnu kɔni taara keɲɛba o groupe fila tun kan ka kɛ sababu ye min ye keɲɛba ka centrale kura min bɛ yen ko olu kɔni o groupe élecgène tun kan ka installer yen nɔ walasa ka se ka courant ko o kɔni di keɲɛbakaw ma ko o siratigɛ kɔnɔ ko groupe électrogène minnu kɔni k'olu nana depuis jumadon juillet kalo tile 21 2023 ko olu kɔni kun nana walasa centrale kura min bɛ yen olu ka se ka courant ko ɲɛnabɔ ko mais ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ɲɛfɔliw kɔnɔna na ko ko min ye keɲɛba courant ko ale ka kuma lasela an bɛ se k'a fɔ o ka porte parole Bukari Kone ale kɔni kunu mardi don octobre kalo tile 10 san 2023 ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ko k'olu bɔra ka fɛn min ye nin ko in na ko dabaliban ko don ko sabula ko olu kɔni y'a mɛn nin waati in na k'a fɔ ko min ye porte-char dɔ taara olu kɔni tun bɛ ka groupe fila ninnu k'o ta k'o yɛlɛ porte-char kan ko groupe kelen ye 1600 kVA ye n'i y'a jateminɛ ko min ye président de mouvement keɲɛba courant ko ani autorité o kɔrɔ ye ko autorité locale min ye maire ye ka fara préfet kan olu kɔni ye kuma in mɛn olu kɔni u senfa biribiribiri ka se kɛnɛ na ani préfet adjoint ko surtout préfet adjoint yɛrɛ fana min ye dabaliko ye ale yɛrɛ dabali banna k'a fɔ ale fana ye nin kuma in mɛn o waati kelen i n'a fɔ keɲɛbakaw y'a mɛn cogo min donc o siratigɛ kɔnɔ ale ni maire ni min ye mouvement keɲɛba courant ko ka fara préfet adjoint kan olu kɔni selen ko kɛnɛ kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye porte-char ye ko a gafew min ye a document ye ko k'a minɛ donc o siratigɛ kɔnɔna na ko minɛna ko taara sɛgɛsɛgɛ ko y'a jira k'a fɔ ko o y'a sɔrɔ ko min ye groupe kelen kɔni ye électrogène min ye 880 kVA ye ko o kɔni kun yɛlɛla déjà porte-char kan o tun bɛ fɛ ka groupe filanan o min ye 1600 kVA ye ko o tun bɛ fɛ k'o de ta nka maaw y'u bara minɛ k'a fɔ ɲɛti kelen kɔni kelen yɛlɛla nin tɛ taa sabula a nana jira k'a fɔ olu ye k'a fɔ nin groupe fila ninnu kɔni kun nana min ye keɲɛbakaw de ye donc olu tɛ se k'o faamu k'a fɔ o bɛna taa nin waati in na nka ko min yɛrɛ taara bɔ a kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko jagokɛlaba dɔ de ye maaw ninnu bila walasa ko ka taa groupe in ta ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ ko nin groupe in tali tɛ ko wɛrɛ ye koyi ko ka kɛɲɛ ni Asimi Goyita ka tagali min kɛra Kayi ko keɲɛbakaw kɔnɔ kun bɔra ko kun bɛna bɔ walasa ka tagama kɛ ka nisɔngoya jira k'a fɔ courant ko kɔni gɛlɛya b'o olu kan donc o siratigɛ de kɔnɔ ko min ye jagokɛla a y'a jira k'a fɔ ale ni énergie DG kɔrɔ ko olu kɔni tun ye bɛnkan sɛbɛn kɛ walasa nin groupe fila ninnu olu ka se ka bila location na ka se ka courant di keɲɛbakaw ma donc ko o siratigɛ kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ keɲɛbakaw y'a jira k'a fɔ ni kɔni mana gɛlɛya mana kɛ min ye DG kɔrɔ ani o jagokɛla ni ɲɔgɔn cɛ ko nin waati in na k'u ka taa ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ jagokɛla y'a jira k'a fɔ ko nin groupe fila in kun dira ko groupe fila in y'ale ta ye koyi énergie ta tɛ ko sabula groupe fila in kun dira de location de la bɛnkan sɛbɛn de b'u kan u ni ɲɔgɔn cɛ walasa baaraw ka se ka kɛ donc ko o siratigɛ de kɔnɔ o groupe ninnu taara installer nka kabini o groupe ninnu installer ko n'i ye jateminɛ kɛ ko directeur d'énergie Kuresi Sise donc ko ale kɔni ye nin baara ninnu bɛɛ kɛ walasa ka se ka jamanadenw min ye keɲɛbakaw ye k'olu hakili sigi ka se ka température k'o jigin sabula président kun kan ka taa Kayi i n'a fɔ a ye cogo min donc opérateur économique in kɔni y'a jira k'a fɔ nin groupe min dilen filɛ nin ye convention min bɛ yen ko a convention tɛ ka bɔ a sira fɛ min ye EDM ɲɛmɔgɔw yɔrɔ la ko nin ye kuma ye min kɔni taara source dɔ fɛ Nouvelle Horizon o kɔni ye nin source ta préfecture ka maa dɔw fɛ ko alors ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin ko in bɛɛ taara k'a ɲɛfɔ maaw ye ka kɛɲɛ ni sigi min kɛra kunun mardi don octobre kalo tile 10 min ye nin situation kɔni min filɛ nin ye keɲɛbakaw kɔni bɛ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin min ye président de la transition ma k'a ka wuli walasa ka se ka fɛɛrɛ kɛ nin ko in na nin tun ye fasiri ye min fasirila Seyidu Konate fɛ ka bɔ Nouvelle Horizon na bi sɔgɔmada in na.
Lamine nin ma kɛ koyi an bɛ ka fɔ courant ya jaga groupe bɛ ka louer ka taa bila masa Mali nin waati in na gafe min bɛ yen o de ye les échos ye les échos ye mun fɔ bi sɔgɔmada in na ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ yen nin waati in na an bɛ se k'a fɔ an ka kɔrɔyanfan fɛ donc o siratigɛ de kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko min ye korɛ min ye olu kɔni bɛ ka welewele ka da kɛ walasa ko nin waati in na gɛlɛya min bɛ Mali finitigilakaw ani min ye ex rebelle ye ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min ko o siratigɛ kɔnɔ nin sigi assemblée générale an bɛ se k'a fɔ nin sigi min kɛra nin korɛ mɔgɔw ninnu fɛ n'i ye jateminɛ kɛ min ye kɔnɔfɛn mɔgɔw bɛɛ kun b'a la min ye an bɛ se k'a fɔ a groupe forum d'inclusivité don min ye personnalité politique c'est à dire politikimaw kun bɛ yen min ye association kun bɛ yen diinɛmaw kun bɛ yen min ye an ka maakɔrɔ ni laadamɔgɔw kun bɛ yen ani ka fara association minnu fana bɛ yen min ye jɛkulu ye minnu bɛ bɔ kɔrɔyanfan fɛ olu fana kun bɛ yen ka fara maa fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na ko maa min bɛ se ka a daɲuman don ko in na olu bɛɛ kun bɛ nin ɲɛnajɛ nin assemblée nin yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ nin jɛnɛjɛ yɔrɔ la donc o siratigɛ kɔnɔna de la ko min ye nin jɛ in ye o sigira walasa kuma ɲɔgɔnya o ka se ka kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ faamuyali ka se ka sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ nin waati in na sababu ye walasa nin tension min bɛ yen o bɛ se ka jigin sigi kun ye o ye min ye korɛm a président min ye maître Malik min ye a président Malik Aluseni ale kɔni y'a kun datigɛ ni o ye a y'a yira k'a fɔ min ye président y'a yira k'a fɔ ko nin sigi min bɛna kɛ sɔgɔmada in na min ye Badalabugu crèche kan a bɛ kɛ waati la waati min an bɛ se k'a fɔ Mali kɔni kaliyalen don bɛɛ kosɛbɛ sabula nin waati in na gɛlɛya bɛ Mali gouvernement ni an bɛ se k'a fɔ groupe politique militaire minnu bɛ yen ko coordination des mouvements de l'Azawad signataire d'accord d'Alger minnu y'u bolonɔ don bɛnkan sɛbɛnw la nin waati in na ko nka n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛnkan sɛbɛn min kɛra min ye Mali gouvernement ani mouvement signataire ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na ka kɛɲɛ ni gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ nin waati laban in na sabula ko surtout ka tebini an bɛ se k'a fɔ MINUSMA kɔni a kɔni y'a ka kasa koli daminɛ ka bɔ Mali la o kɔni kɛra sababu ye ta donna Forobamugu Masaraka tɔ la nin waati in na donc nin waati gɛlɛya min bɛ yen mouvement ni ɲɔgɔn cɛ surtout waati dɔ bɛ kɛ o mouvement ninnu kɔni bɛ ka min ye Mali finitigilakaw olu kɔni ka kanw olu attaquer olu bɛ ka u yɛrɛ ye a kɔnɔ u bɛ ka revendiquer donc ko o kɛra ko ye min ye jigila min bɛ se ka fɔ ka maaw jigila misɛn donc ko o sira de kɔnɔ ni assemblée min bɛna kɛ o fɛ nin waati in na min ye Badalabugu yɔrɔ in na k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa min ye population ko maa minnu bɛ nord la ani maa minnu sigilen bɛ yen walasa fɛɛrɛ ka se ka kɛ bɛn ani kɛlɛya ani ɲɔgɔn faamu bɛ se ka na cogo min korɛm fana y'a jira k'a fɔ nin gɛlɛya min bɛ nin waati in na Mali armée ani rébellion maaw ɲɔgɔn cɛ regroupement ninnu faralen bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ an b'a fɔ CSP PDS donc min ye président de korɛm ye ale y'a jira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya o ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ kɔnɔ a mana gɛlɛya cogo o cogo ka se ka tiɲɛ fɔ ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ni o tilala nin ɲɔgɔn ye in kɔnɔ o k'a sɔrɔ o bɔra ni gafe ye gafe min bɛ kɛ sababu ye bɛn kɛlɛya ani ka se ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o ka se ka bɔ walasa ka se ka yira min ye population walasa population ani min ye an ka finitigilakaw ye olu ka se ka lafiya cogo min nin ye kun ye fasiri ye min fasirila Seydou Fane fɛ ka bɔ nin waati in na Les Échos kɔnɔ. An bɛ taa hali bi soir de Bamako wula o ye mun fɔ Bamako wula b'a jira k'a fɔ nin waati in na min ye an ka finitigilakaw ye ka fara rebelles kan sema mɔgɔw ka fara olu kan nin waati in na olu bɛɛ kun faralen bɛ ka kɛ jɛkulu ko an b'a fɔ bataillon des forces reconstituées donc Bata Kidal sabula an bɛ se k'a fɔ olu kɔni kun sera min ye février kalo tile 13 san 2020 ani san 2020 olu kɔni kun sera kan kɔnɔ sabula ni y'a jateminɛ ko kabini an ka finitigilakaw kɔni bɛ ka u kɛwɛrɛma bɔbɔ ko u gɛrɛ Kidal la surtout année 5 ta kɔfɛ ko min ye Mali finitigilakaw ye olu kɔni bɛ ko u ɲɛsin min ye Kidal dugu kɔnɔna ma ko o sira de kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ walasa ka se ka kanw ka se ko olu ta cogo min ka kɛɲɛ ni MINUSMA ka tagali min bolodalen bɛ an ka jamana kɔnɔ ko o siratigɛ de kɔnɔ
ko n'i y'a jateminɛ ko nin ko in kɔni tɛna kɛ basi ye ko min n'an bɛ dɛsɛ sabula a kɔni tɛna kɛ ko nɔgɔma ye ko sabula ni an ni fifi t'a lajɛ ko o ta ma sɔrɔ min ye kɛlɛ kɔnɔ sabula mugu ni kisɛ olu de kɔni woyera walasa an ni fifi kan o ka se ka kɛ mali ta ye ko o sira de kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye an ka indépendance ye olu kɔni kɛn bɛ min bɛ CSP kɔnɔ ani olu kɔni ka jɛɲɔgɔnw min ye terrorisiw ye olu kɔni kɛn bɛ ka ko bɛɛ bila sen na walasa ka se ka tɔɔrɔ ani ɲani ko ta walasa ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma walasa ko n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamanadenw kɔni olu kɔni sirannen don kosɛbɛ sabula ni jateminɛ kɛ an ka finitigilakaw n y'a fɔ a ye cogo min min ye an b'a fɔ force d'armée reconstituée BAFT olu kɔni tun bɛ Kidal nin waati in na sabula olu tun taara walasa k'u bila min ye Kidal kan 1 kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ o ye min ye Kidal kan 1 kɔnɔ olu tun bɛ yen ko donc ko siratigɛ kɔnɔna na nin ko minnu bɛ ka kɛ olu maaw kun siranna olu kana na ta min ye jihadisiw ka fara terrorisiw ka fara sema mɔgɔw kan u kana na o ɲɛsin olu ma nin yɔrɔ in na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin tile filanin na Basirikɛba b'a fɔ cogo min ko ŋunuŋuga caman tun bɛ yen ka yira k'a fɔ min ye nin an ka nin sɔrɔdasiw min ye k'olu kɔni tun bɛna transférer min ye MINUSMA fɛ ka na n'u ye Gawo ko donc ko kunun min ye direction de l'information des relations publiques des armées DIRPA o ye min ye finitigilakaw ka kunnafonidi sira ye olu kɔni ye nin kuma in kɔni olu ye dankari kɛ a sira kan ka kɛɲɛ ni u ye communiqué bɔ an b'a fɔ o ye gafe bɔ gafe min kɔnɔ min ye o ye ɲɛfɔli kɛ a la kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ o gafe kɔnɔ ko min ye armée min an b'a fɔ bataillon des forces armées reconstituées BAFTA ko olu kɔni n'i ye jateminɛ kɛ a ko faamaw b'a kɔnɔ min ye combattant plateforme b'a kɔnɔ ka fara sema kan k'olu kɔni tun bɛ kan 1 na Kidal mais n'i y'a jateminɛ olu tun kɔlɔsilen bɛ MINUSMA de fɛ ko donc nin composante min ni plateforme ni minnu bɛ yen nɔ ko min ye DIRPA a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɔra min ye kunun mardi don o ye kan 1 bila Kidal kan 1 bila ka taa MINUSMA kan kɔnɔ donc o bɛ mun fɔ k'a fɔ an ka min ye ni soldat ninnu ye ani u ka éléments olu kɔni bi bɛna ni plateforme olu kɔni bɛɛ bɛ nin waati in na MINUSMA olu ka hukumu de kɔnɔ nin waati Nations Unies olu ka hukumu de kɔnɔ nin waati in kɔnɔna na donc ko nin information nin kɔni fɔra kunun donc n'i ye jateminɛ kɛ ko a bɛ se ka kɛ ni Ala sɔnna ko u bɛ transférer nin contingent nin kɔni bɛ transférer min ye MINUSMA ka avion fɛ ka na Gawo o siratigɛ kɔnɔ ko kunun ko min ye MINUSMA ka maaw fana ye olu fana bɔra walasa ka se ka ko dɔ nkalontigiya ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ ko a yirala k'a fɔ min ye contingent guinéen ka cɛden minnu bɛ Kidal surtout nin waati in na a yirala k'a fɔ k'olu tun ye yɔrɔ bila ko donc ko o tɛ tiɲɛ ye ko sabula ko n'u bɛ yɔrɔ Kidal min ye Kidal ko ye ko nin contingent MINUSMA ka contingent min bɛ yen n'o ye yɔrɔ bila ko bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni bɛnkan sɛbɛn min bɛ Mali ani Nations Unies mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko donc n'o kɛra waati min ko n'o waati sera ko o n'a yɔrɔ bila wa tuguni k'o ye démenti fana dɔ kɛ tuguni u ye fɛn dɔ nkalontigiya ka kɛɲɛ ni ka yira k'a fɔ Aguelɔc Tesalit kan k'olu kɔni bilala ko o tɛ tiɲɛ ye ko nin retrait ninnu bɛɛ bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni i n'a fɔ mi-octobre ye o kɔrɔ ye ko nin octobre kalo tilancɛ kɔnɔna na ni Ala sɔnna ko baaraw bɛ kɛ ko mais ko baara min fana bɛɛ bɛ kun cɛ ni min ye ka bɛn ni calendrier min kɔni an bɛ se k'a fɔ o kɔni bilala Mali ani min ye Nations Unies maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya kɔni bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ ko u bɛna ko ajuster ko sabula ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min kɛra yanni olu ka convoi logistique ka bɔ Tchad ka na o gɛlɛyaw bɛ yen ka kɛɲɛ ni lakana ko fana bɛ sira in kan cogo min ko nka ko bɛɛ bɛ kɛ walasa date min fɔra baara ka se ka kɛ wa n'Ala sɔnna ko nin rumeur minnu bɛ kɛ o fana bɛ se ka kɛ sababu ye nin waati in na ka se ka gɛlɛya don u ka contingent ka baara la nin ye fasiri ye min ye Madiba Keyita ye ale ye o fasiri bi sɔgɔmada in na ka bɔ min ye les essors kɔnɔ. Bamananw ka kuma don n tɛ dɛgɛ min o ka bɛn cɛ ma nka a tɛ nɔni ɲɛna o ye ŋaniya juguya ye donc o siratigɛ kɔnɔ min ye nin pelenkan ye Fasiri Kɛba ale kɔni min ye Monoko Toali ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye
jamanadenw bɛɛ kan k'u bolo fara ɲɔgɔn kan u ka hakili kɛ kelen walasa k'u ɲɛsin finitigilakaw ma olu dɛmɛ walasa baara min tara nin waati in na o baara o ka se ka kɛ ko ka n'i y'a jateminɛ ko nin bɛ kalo dama damani bɔ min ye an ka finitigilakaw ye olu kɔni bɛ taa des opérations sanfɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa jamana o ka se ka sɔrɔ cogo min ko o waati kelen tɛ waati ye min jamanadenw olu kɔni bɛ se ka o bolo ni min ye jamanadenw ye olu kɔni ka se ka o fara ɲɔgɔn kan walasa nin ko min bɛ ka se ka sigi cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ o waati kelen fana kan ka kɛ sababu ye politiki kɛlɛ ani maafɛ kɛlɛw an k'o bila kɛrɛfɛ walasa ka ɲɛsin jamana ma jamana min n'a ma farati ko jamana in bɛ sɔn ka tilan fila ye sabula ka kɛɲɛ ni wulikajɔ min bɛ ka kɛ nin waati in na ka ɲɛsin jamana kɔnɔna na ko donc n'i ye jateminɛ kɛ waati min an bɛ se k'a fɔ kɛlɛ kɔni bunnen don ko donc maa dɔw kɔni ma fâcheuse donc olu kɔni ma diminɛw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ka se ka olu fana ka o ka compte min ye ka se ka fɛn dɔ balina ko dɔ kɛ waati la walasa ka se ka a tintin min ye état kan ani état central kan Bamakɔ ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ nin waati in ye waati min ye jamanadenw bɛɛ de kan ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ o ka se ka wuli cogo min nin tɛ waati ye waati min an kan ka se ka fara fara sabula n'o donna n'an ma farati jamana in tilantɔ don fila donc nin ye fasili an ye min bɔ le pelenkan kɔnɔ mun ko ale ye min fɔ a ko kɔnɔna na. O de ye bon fasili dɔ kɔni b'an bolo yan kami waati dɔɔni b'an jɛ o ye républicain ye républicain bɛ min yira a b'a yira k'a fɔ teliyala ko min ye mouvement Karola renouveau ye ale kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ nin waati in na ka se ka taa min ye appel du 20 février ka se ka taa o sɔrɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ ko o sɔrɔla min fɛ o ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ min ye Lafiyabugu août kalo tile 10 min ye août kalo tile 10 ko depuis août kalo tile 10 ani 8 san 2023 ko n'i ye jateminɛ kɛ ko kabini o waati ko min ye nin fanga in nalen ko gɛlɛya kɔni donna jamana in kɔnɔ ko kabini o don o de kosɔn samedi tɛmɛnen min ye Karola renouveau ani min ye appel olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ Lafiyabugu Karola international siège kan mais o ye mun fɔ ɲɔgɔn ye o y'a laɲini kɛ walasa u ka se k'o bolo di ɲɔgɔn ma walasa jamana in bɛ bolo min kan o ka se ka solution sɔrɔ o la ko donc o siratigɛ de kɔnɔ ko o y'a jateminɛ kɛ ko kabini nin fanga in nalen utu kalo la san 2022 ko fo ka na bi la ko an bɛ se k'a fɔ transition kɔni min bɛ yen ko o kɔni ma se ka transition min kan ka kɛ sababu ye walasa ka se ka yɛlɛma don jamana in kɔnɔ ko o ma se k'o kɛ ko donc walasa pour que maliyɛnw bɛɛ ka se ka lafiya ni maliyɛnw bɛɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na ko donc ko a ka kan maliyɛndenw bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka o bolo di ɲɔgɔn ma nka o ko tɛ se ka kɛ ko sabula nin ko in bɛɛ n'i ye jateminɛ transition nana ko problème de bɛ ka enchaîner gɛlɛya ni gɛlɛya ko o kɔni de bɛ ka enchaîner ɲɔgɔn na ko donc ko déclaration nin signé na min ye président association Abu Touré fɛ ani y'a jateminɛ ale y'a yira k'a fɔ association Karola renouveau international a y'a yira k'a fɔ Mali jamana min ye maliyɛnw ye ko a fanba n'i ye jateminɛ a fanba ko olu kɔni y'a ɲini ko nin waati in na ko min ye finitigilaka minnu bɛ an kunna nin waati in na min ye olu kɔni ko olu ka se ka walan sɛbɛn ni u ka régime bɛɛ ka se ka walan sɛbɛn donc ko n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in bɛɛ la ko contrairement minnu bɛ k'a fɔ nin waati in na n'i ye jateminɛ ko bi ko liberté d'expression Mali la ko o kɔni ko o dogolen tɛ maa si la o kɔni o kuma tɛ se k'a fɔ donc ko n'i ye jateminɛ kɛ i tɛ se k'i fɛlata fɔ jamana in kɔnɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni min i sɔrɔ o la donc ni tun ye fasili ye min kɛra indépendant na Madisa ka JAC fɛ nin waati in na ka bɔ indépendant kɔnɔna na donc kuma filɛ nin de sɔrɔla bi gafew la walasa ka lase aw ma waati min dira an ma o waati kɔni o kɛbɛrɛma sera donc nin waati in na an bɛ bɛɛ fo fɛn kɔni bɛ ka an lamɛn ni ala sɔnna sini ni fasiri wɛrɛw bɔra an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa ka se ka kuma a kan o siratigɛ kɔnɔ n bɛ Lamini Kulubali cɛgana chef n b'ale fo nin waati in na ni téléspectateurs ma ɲɛ an ma pour que an ka se ka dɔ ɲini ka di Lamini ma a mɛnna cɛgana in yata min ye Musa Hayidara ye an b'ale fo nin waati in na min ye ne yɛrɛ ka cale ye min ye
Yusuf Sangare an b'a fɔ Augustin Youssou bi an b'a fɔ fo ka taa o ka stagiaire nin waati in na min ye Salimata Ouedraogo an b'o fɔ fiɲɛsuru sira fɛ Aboubacar Traoré grand bɛ Katikaw ka den man di an b'ale fana fɔ sabula anw de bɛ yen nka ni cɛbaw ni musobaw de bɛ nin lawaleta machine kɔfɛ walasa kuma sanuman ani ja sanuman ka se aw ma donc o siratigɛ kɔnɔ an b'a fɔ aw ka bɛn sini n'Ala sɔnna. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun bɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.